Kana Balaba, Sitande Turo Yiri Djougou le général dit étoile. Adam qui s'est dandé. Bon, amène la vidéo que Mandengao. La révolution, oui. Vous êtes prêts pour la révolution? Oui. Vous êtes prêts pour la révolution? Oui. Vous êtes prêts pour quoi? Vous êtes prêts pour quoi? On est prêts. Kamoro fane no ku bane ni ka galo na moro la ka kuma yelema ka tia yelema ka ke galo ka dola no ka kla ka doko ka jango mu mai ka kla ko jango mu kai ka kla ko la no anyo moro de ani wali muso juke mafra. C'est ça votre révolution. One love à vous tous. On continue, on souffle un peu la musique et on revient. Kana Balaba. Ok, quand je vois la vidéo que Bodongo, comme Medor ou Boraka Kashi, avec Famouko, avec Medor ou Toué, on met ta. Kuma le colu labanto tunale ma maninga le côté colu labanto tunale manette kuma. On ne koko jamana marabago tika tien fort, on ne koko autorité ou tika tien fort. On ne koko justice bika galontige. On ne koko député ou be galontige. On ne koko ministre ou be galontige. On ne koko ambassadeur anye munda ou kwa ne bala yere munda ambassadeur kwa moshima du kwa ne ambassadeur do sorola. Musera ki joka tien fort tubabuye. Na mabo ko fo. Ko tanu abe fo di mako horon kolonya. Abe fo di mako dalakan sabati balia. Abe fo di mako karsa janta dalakana. Ambassadeur Jalo I Jalo. Jalo ye mu fo tien dodo. Ishi be yoromina. Billahi ishi be yoromina. Saika horonya nofe. Ishi be yoromina. Ambi togofo. Nimbe fo I jamuna nimbe fo I kewalela. Wa iye tien de fo. Iko français ou ma. Ka sora choubi ka comportement mouke. An fe a tebe. An dame ta fe. An jogo ta fe. An a dame la tebe. An anga dina tibe. Tu wallahi dime ye mu fo tuwa frantuwa mu ye tien de. Ema ye dotara kata Jalizi mansin flas ki Gabriel Touré la ou yo ke borokro kumai parce que ni ki e pongé kata Jalizi mansin flas ki pongé Soumano mais ni ikuibo fo fanga de kanga ka ke fanga ma ke donc ni ki ba le fo donc fanga be la gauche ni ki ba le ka nyuma fo fanga be la gauche député Moussa ko biengala nyini na sembe biengala kan donc o mangan ko fo parce que fanga de kanga ko fo fanga ma se ka fo o yo fo o kera kojuguye e ma député Moussa Kome, Moussa ye tien fo kana bla bila ou ye Moussa ke shoni makoroni e ko français ou ma ku aw nana deme alhamdulillah aka nali jaranya alhamdulillah président yera yo fo ko munu bi ka fo ko aw kata ko luye anjugwe igo be fo ki sono be ma me ima so muma u ka dimisanu tien ima so muma boya fama wa demisani sanwolo vla santa ni santa ni saba ka musoko kolula kata ka demisanu ka sunguru baso taya kata PDA ka demisanu na ke ma jenui est-ce que silame jamana ka boy est-ce que horon denyala ni duna na ni deme est-ce que dunange be se ka sako ka dugula tugodi mais ni dunange yera te fe ka shi dugula nga be jarabi dugutigi ka konyamusola ali ni shira dugula ite clé a dime ne kunta do dime iba donne ba mana on côté ko te fariso ko ngonfonu ko niye dotige ko dora be ngonfon kurabo jaja chokoroba tinye folo be jaja chokoroba do be songata lahara tie no fe jaja chokoroba do mu tanache jaja intellectuel do mu kala u tanache jaja tie folo do be gouvernement na jaja mo do kala na munu masonga tie jaja bigini kayete mo tie mo de bi yere tie ita ede ita tede ide la ka bajukedi yo famewa fla jaloke che ye che jaloke che ye chabakoro ide jaloke imi tafo mali kono iyi tafo tubabu fe ki sigilen tu kwa jamana na ya fama uka mo ba unye nu nye ki tafo o koro ni e bla mali kono e bi tafo billahi alaka barka dula ya fama wa hey président main doba ka barakela wera la président main mo wera fana te chefo président main ministre fana main président main député ou main président main journaliste ou main président main nandumani chu main président main ya fama wa na soro la koko ma yelema wallahi ekuye ni munke bi billahi ekume ni meso kuma nyare da so kuma nyare kume fambe ke shoni makroni ne ekuye ni ke
k'a sɔrɔ la élection ma tɛmɛ ne ye kun ye nin kɛ k'a sɔrɔ an ma bɔ a bolo minɛ ne ye kun ye nin kɛ k'a sɔrɔ an ma bɔ a kɔrɔba bolo minɛ ne ye kun ye nin kɛ k'a sɔrɔ an m'a bila fɔ ne ye kun ye nin fɔ k'a sɔrɔ a bilalen kɔ anw yɛrɛ ma n'a tali fɔ bilahi ne ye kun ye nin fɔ k'a sɔrɔ campagne tɛ diɲɛ maa kunna nin mɛn wulujuguw da diɲɛ maa kunna nin mɛn bobiw da diɲɛ maa kunna nin mɛn bobitigiw da diɲɛ maa kunna nin mɛn mais a tɛ se ka fɔ bi dɛ tiɲɛ ye kelen de ye bilahi tiɲɛ ye kelen dɔrɔn de ye i ni ce i ni baraji yɔrɔ 3W komayɛlɛma comme granddossier.com olu t'a fɔ fo ka jɛ wuli 3W komayɛlɛma granddossier.com u t'a fɔ n'i ye fanga ka nafolo dun n'i y'a fɔ fanga b'i dafa n'i ye fanga ka nafolo dun n'i y'a fɔ fanga b'i kunci n'i ye fanga ka nafolo dun n'i y'a fɔ fanga b'i lebu n'i ye fanga ka nafolo dun n'i y'a fɔ fanga b'i dafara n'i ye Faransi ka wari dun Faransi b'i dafara mɔgɔ tɛ mun bɛ Faransi ka wari dun ka bila Faransi la n'i ye Faransi ka wari dun Faransi b'i dafara n'i ye IBK ka wari dun IBK b'i dafara n'i ye Karim ta dun Karim b'i dafara faso in kɔnɔ yan mɔgɔ si t'a ɲagami an bolo k'olu labantɔ tun y'ale ma san 30 Soumaïla dɔgɔlen don mais e nana ko k'a jɛ k'a ka tiɲɛ don an kun na o de ye tiɲɛ ye e de nana an b'o tiɲɛ kalama donc ni anw m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ b'i ta fɔ k'olu labantɔ tun y'ale ma i delila ka dɛrɛmɛ kelen di mun ma o tɛ se ka tiɲɛ f'i ɲɛna i delila ka wari di mun ma o tɛ tiɲɛ f'i ye i delila ka fini san mun ye o tɛ tiɲɛ f'i ye mun ye fini sɔrɔ i sababu la o tɛ tiɲɛ f'i ye mun logera i sababu la o tɛ tiɲɛ f'i ye mun ye sanga sɔrɔ i sababu la o tɛ se ka tiɲɛ f'i ye mun dɔnna i sababu la o tɛ se ka tiɲɛ f'i ye mun ye nafolo sɔrɔ i sababu la o tɛ se ka tiɲɛ f'i ye i y'a faamuya wa bon donc i y'a sɔrɔ mun dɔnnen don o bɛ tiɲɛ f'i ye i y'a sɔrɔ fini bɛ mun bolo o bɛ tiɲɛ f'i ye i y'a sɔrɔ mun tɛ si mɔgɔ fɛ o bɛ tiɲɛ f'i ye i y'a sɔrɔ mun tɛ si mɔgɔ ka salon kɔnɔ o bɛ tiɲɛ f'i ye i y'a sɔrɔ la i y'a faamuya minnu bɛ yen ni olu bɛ mɔgɔw neni nɔfɛ u y'o balimamuso u balimakɛw bila ka na mun fɛ yen o b'a ka so kɔnɔ o bɛ tiɲɛ f'i ye o bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna mun t'i ye a bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna Bacili kɔrɔba a bɛ tiɲɛ fɔ Bacili ye Bacili yɛrɛ b'a dɔn an ye baro kɛ n ye tiɲɛ f'a ye bilahi n ye tiɲɛ f'a ɲɛna Bacili an sigira terre à terre n ye tiɲɛ f'a ye a b'a dɔn pɛrɛ e jɔn mun jɔn de ɲɛngoya bɛ jɔn na jɔn de ye wari minɛ k'i mais ɲɛngoya kɔrɔ mais i sera mɔgɔ minnu ma ko dongatɔ na mais i ye mɔgɔ minnu deli video kɛ n ye mais i ye mɔgɔ minnu ni jama sɔrɔ seere ma wusa ni ala kale ye n ko témoin tɛ mɔgɔ min bolo de bɛ ala kale t-shirt tɛ nin ne donna la don cogo min na a b'a dɔn n welela cogo min na sabanɛ bɛ a b'a dɔn u bɛɛ bɛ yan vieux Konate bɛ u b'a dɔn i m'a fɔ mɔgɔ ka video kɛ o mɔgɔw bɛ yen i ko ne k'a kɛ i m'a fɔ mɔgɔ k'a kɛ yan i sera ne ma fo n ka so de depuis ala y'an da an kun ma ɲɔgɔn ye ne de ye kana balaba ye n'i bɔra tiɲɛ bɛ f'i la i tɛ jinɛ i tɛ wɔkulɔ ye e bɛ na mɔgɔw fa n'u ba buruja k'olu bɛ ka nkalon tigɛ mais ne ye nkalon tigɛ an t'o fɔ e bɛ mɔgɔw fa n'u ba buruja k'u bɛ ka kalabanciya kɛ ne y'a kɛ an t'o fɔ e bɛ mɔgɔw n'u fa n'u baw buruja k'u natalen don ne natara an t'o fɔ e bɛ mɔgɔw fa n'u ba buruja an bɛ mɔgɔw fa n'u ba buruja e nɔfɛ ko an tɛ se ka tiɲɛ f'e ɲɛna e ye jɔn di e ye jɔn di i bɛ Bacili ɲininka a ye minnu ba ka furu nafolo wari dafa a bɛ se ka olu tɛ se ka tiɲɛ fɔ ne b'a fɔ Bacili a ye minnu ba ka furu nafolo wari dafa olu den tɛ se ka tiɲɛ fɔ ne bɛ tiɲɛ fɔ a ye ne bɛ tiɲɛ fɔ a ye mun t'i ye n b'a fɔ a ye bilahi i b'a dɔn pɛrɛ n bɛ na IBK i tɛ ban i ka voyage la i ni coronavirus kana na dɛ parce que i bɛ voyager ni Mali bɛɛ ye i y'a faamu i bɛ voyager i bɛ taa ni ka segin na i ko sotaramaw i bɛ taa ni ka segin na i ko taxi i bɛ taa ni ka segin na i ko durunu i bɛ taa ni ka segin na i ko pisɛpisɛnitigiw i bɛ taa ni ka segin dɔrɔn de la jamana bɛ jɔ tan de a fɔra de ko bɛɛ b'i ka jamana défend bɛɛ b'i ka jamana ka intérêt défend jɔnni bɛ ka Mali ka intérêt défend Mali ka intérêt bɛ bɔ min ni Mali kɔnɔna tɛ Mali ka intérêt bɛ bɔ ni Mali dugukolo ni dugu jukɔrɔfɛnw tɛ sanu kulo joli bɛ bɔ Mali la san kɔnɔ sanu wari bɛ taa min douane bɛ joli sɔrɔ douane wari bɛ taa min avion b'a disi kan douane wari bɛ taa min avion bɛ ka louer i ko sotarama sɔrɔdasiw ka avion k'o louer ka taa mariage la aw ni ala ni kira cɛ n'a sɔrɔla ko fa kun wulila sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔw la k'u ka avion di location na ko fa wulila député dɔ la k'u ka avion di location na k'a sɔrɔla élection ma se bilahi fo k'u sa u kun tɛ sɔn parce que u b'a dɔn n'u y'a fɔ dako mansini n'u y'a fɔ arajo ni pilima n'u y'a fɔ chaîne bɛ di arajo ni
moment nous y'a fort petit dossier là à nous fera kuda mais bibi na avion tara loué là kata mariage là mais avion masse ka loué kata sorasu no fait avion loué là kata mariage là avion masse ka loué kana ni sorasu choué avion loué là yani ala ke iko sotarama Soumaïla élection ni bité Soumaïla dado manamana ko dmena élection ni bité Soumaïla e façon na follow dmedu élection ni bité Soumaïla e façon feriwa élection ni bité on be se kana o tigi no to di na onyo horonde on be se ko tigi la goshi to di na onyo horonde on be se kata ka on be son bango tigi la na onyo horonde anye Soumaïla ko ka je ka mundo ko anga na kamo je ya ka Soumaïla no ala la dinya bemi horonde nya bemi ti afola bemi doni yi fade augmenter babananga meliwa on est taille maliwa est-ce que on est taille mali ka mo ko ka je fadin kana ka kla ko no ko badin kana ka su ko ni dugu jeke ha horonya bimi ti afa bimi kan kele tigi ya bimi obemi nete dola ayamune Ayamouna folo du Soumaïla poste demain occupé élection temene ni bité. Soumaïla ministre demain que élection temene ni bité. Soumaïla kalabu ko demain que élection temene ni bité. Soumaïla nagarabaya demain que élection temene ni bité. Soumaïla façon na folo demain du élection temene ni bité. Soumaïla surasu ko war demain du élection temene ni bité. Soumaïla roldon balibara lawa. Soumaïla metru balibara lawa. Soumaïla docteur sok mo balibara lawa. Ayamouna ko kolonga namina oka namino no na dai horon denya kenekawa obiseka ketugodi aw yera ka zanata mo mu tefa ka clé ya fama ni clé ira la ba fo ko lolo sisante hey teba koro manchade bebe bamananga me mo si nyango ya te mo la be joko de mo nyango ya bila mo si nyango ya te mo la be ka kuma flafo de nyango ya bila mo si nyango ya te mo la mo ko korobara ibi ka kuma mo ko fe itika kuma falu fe itika kuma bakaw fe itika kuma baw fe itika kuma sakaw fe itika kuma wulu fe ibe kamu me abo kanime mo ko tugiri ko kankama ni e kambla mo ko bibla iti jine yete wokloy namara aba donya ta dugujenye ambe tie keneka namara ba donya ta dugujenye kalabanti atewa ikala kalabanti to ibi musofolo ba to fitiri wale ay tiente musofolo ba to kalabanti alni te tubabu fe ba do ka bu barablinu tie be fliwa antokoro baw tie be fliwa antuguri ko tie kama ni e tie bla bibla antuguri ko tie kama anya mo fa ne ni tie kama ka mo ba ne ni e tie kama ni e tie bla amba du klola amba du clos la faba ou ba du clos la journaliste ou ba du clos la mokoshi kelen bamanga na wulu neni o ambassadeur ne ma chef famu o ambassadeur mali jamana dum be ko mali on be jamana dum kan ko jamana ko don tiga kule u ka ambassadeur la ambassadeur nina ko nyenebo on na kata an ka carte fa kan blako kan wala sanga na do mali kono kan buruja ka carte dati ka carte valeur ban ka papier da valeur ban ka mali papier da valeur ban ka mali don da valeur ban parce que aye papier ko ke ina fo valeur tala nan fo ma tie fo ama fo ina ka usigile no ka udade ama fo ina ka ma keche me nan fo mu kra che an ga che asigama yo famewa hey mo kala nenga kla ka che fa mancha no fo yo amena ya fa ni mu ya che fa nga tuko ya famewa teble I pam preke ya famewa I teble I pa kata franci ni te bo barala de dimete bo barala de ibeka ika voyage bade ini coronavirus kana na malla ibeka ini ka délégation na bi na ya pompe na obi na akata ujoka ukuka fro fiaulai teble ni be do malla ika na coronavirus ana kana na aka voyage de na dabla aka pompe ka ka microbe tugu pa faka ka bola OK aba on nega attends nega one love à vous tous. Chani blinde, sitam blinde, tenen blinde, balablé, adambe, adangsebe, adangsedambe, nede adangsedam kuma kise kuma bade. Nyenwea, ate tiga banfurula. Ni selaku meleku jara badinina, abe gabafura kunu. Mogobe chebakoro do banini, me kalo sabana mi jabi, ibi soroka do kiye fuwari banini. Ok? La révolution, oui. Vous êtes prêts pour la révolution? Oui.
Vous êtes prêts pour la révolution? Oui. Vous êtes prêts pour quoi? On est prêts. Ka mɔgɔw fa nenu k'u ba neni ka galo na mɔgɔw la ka kuma yɛlɛma ka tiɲɛ yɛlɛma k'a kɛ galo ye ka dɔ lanɔgɔ ka tila ka dɔ ko ka jango mun ma ɲi ka tila k'o ko k'o jango mun ka ɲi ka tila k'o lanɔgɔ an y'o mɔgɔw de ani walimuso juguɛ point double o de y'aw ka fasojɔ ye oui one love à vous tous. Ah bon, ok, bye bye.